anga do nanga topiki ne bala na mebraw nya fo yana tomina ngo la France a un problème de rebe France dala abe foma ko inadaptation de la France. C'est-à-dire la France n'arrive pas à s'adapter avec la réalité du monde. O de France ka problème. Donc tant que France ma au don, France ben a bodou. C'est-à-dire parce que moi te ka mon famille les savants français ou Macron ka médiocrité ils ont déjà prédicté à quel niveau Macron il est médiocre. C'est-à-dire, depuis candidature, il y avait une dame là, elle s'appelle Rama Yandé. Rama Yandé, c'était l'un des candidats présidentiels de la France. Elle est des Fraffiens. Mais ce n'est pas trop tard. Un beau jour va venir, une femme noire ou un homme noir va diriger la France. Inch'Allah. C'est inévitable. Pourquoi? Parce que la France aura besoin d'un leader qui peut s'adapter avec le monde actuel. Vraiment, à cette heure-ci, l'ère politique est tout à fait médiocre. Et la France doit faire beaucoup attention. C'est-à-dire, Frafi Moussoumi, Kumeka président en France, dans le truc Rama Yandé, allez dire, quand Macron a un problème très sérieux, que c'est un gars, il est drogué. Il a faut dominer Béa qui est fatoy, parce que Frafi n'est pas faux, mais il a mon prédicté à Bebora Kalama. Elle a dit que Macron n'a pas d'agenda. C'est ce que cette dame noire a dit. A trop Korama Yandé. Aba faut dominant. Ah, n'y est toi bout de balbansa. Ay quand on France fait kani mongolangolo soukou qui est présent trop de parce que depuis Macron ka candidature qu'on a là, depuis que Macron était un simple candidat, Macron n'a pas pu dire la vérité. C'est-à-dire on a ne betoka fo onyana, on armadi, ibe mumbo i dakono à la walea, c'est très très important parce que mon finte faussier i dalakanko. Donc Madame Yandé, Rama Yandé, elle est à fort que Macron, que c'est un homme incohérent, que avec moi il faut bi, on a besoin de chini, que Clinton, et que la France doit faire beaucoup attention avant de électer quelqu'un qui a cette anomalie. Aba faut dominant, machima la main. Ne balance la main, comme corona fobrae. Regarde ce qu'elle a prédicté sur Macron et regarde ce qui se passe à l'heure actuelle à la France. Avec moi il faut Macron. Yani Macron ka président aga ala je bi mo ka ke vraiment ibador la ko frafien aramadien kulugutu quoi. Donc défaut de la vidéo là malheureusement donc même me fait que madame Nyande kale ka vidéo j au kunga ladje ay mu fo ay prédiction min qui est Francis président quand yani Francis président qui est président ça claque à la bi ay fait fort ka ben Francis président c'est-à-dire c'est sur mesure yefam ay ira ka fort que Macron n'est pas à la hauteur mais comment la hermina c'est le cas Tectus yefam elle dit quand que Macron est galonteglay ka be comment fait fort attache et que la France doit faire beaucoup attention avant de électer Macron. Donc ayo comment il faut am comment la hermina bi ay fait fort ka ben Macron ma ou de bi donc Macron keleme Francis bolo baraye ou barako dain donc Francis Tado avait fait ken erina quand ça vient de l'affaire de Macron. Donc amola ermina kairala ka fonyena ko Francité a dalakan kelen ata time yefam pour un bout dala ou bec a essayé kuba en beboni berkelen otina marché bi otina marché chini. Donc la France continue à se faire humilier. Masami alaye ne français ka ambassadeur de ye et à Borade, à Kanyama, Yamane n'a pas son vraiment. Yamane n'a pas son parce que à quelqu'un qui irait boucler son là pendant des jours, j'ai des jours. Donc Yamane n'a pas son c'est ça. Yamane faka check à la bo. Donc des journalistes sur le Jolendo et ambassade dala. Masami alaye Francis ambassadeur aller de Flen Niger à Tarayer la humilié à Bolé journaliste de Kokaba yinga kumala à tisser. Parce que dès qu'il met son pied à la porte, ils vont l'arrêter. Les policiers sont devant la porte. Donc, l'ambassadeur de la France, il s'est humilié aujourd'hui devant Dieu et le monde. Donc, voilà ce monsieur, donc, ça ne va pas chez lui. Ben, regarde, pourquoi tu forces de rester chez les gens?
Il faut seulement quitter chez les gens. Les Français, ambassadeur de, donc amener la bite, caméra de là. Ça a été filmé. N'ingara bidi. Donc, à tard, la France est en train de s'humilier. En boire comment me fait mais qu'au France a essayé de négociation Kenny Tchani ni Erina. La France essaie de négocier avec Tchani à cette heure-ci. France a essayé de négociation de Kenny Tchani ni Erina. La France qui se dit qu'elle est démocrate. C'est-à-dire, France, quand on a démocratie, donc quoi? C'est-à-dire, France, était malheureux à tête tachée. Rien ne les fait honte. Rien du tout. Tantôt, au ministre d'État Niger et Kumakaname, ou Tachani Kumakaname, mais parce que Tchani est coup d'État. Mais tantôt, au ministre, au Betaka, Brice Kumakaname, ou ambassadeur, au Betaka, Brice Kumakaname, Brice Doufane coup d'État. Français. Donc, Brice, il est oligos. Et l'ambassadeur français reçu par le chef de putschistes gabonaise. Un autre putsch halal après celui du Tchad. Oh yeah! Alala diendo. Il est halal. Il va donc putschisi do ye alali. Ou le horon quoi. Putschisi horon. Dobe ou lute horon ye. Ça dit coup d'état horon be. Herma bona be. Halakilon be. Tolon be. Sabatilon be. Ça dit Francis Ramana bla romina ori donc quoi. Donc sûrement Charita bolé à la Gabon fene ou fene halala di donc France c'est que tu Gabon fene la mais quoi il faut bien donc à Borola c'est la France rien ne doit nous surprendre donc les Français da onyakoro on a nya fonyana nous la France a un problème très sérieux elle n'arrive pas à s'adapter à la réalité quand à la place de la France il faut avoir honte pour dire même pour laisser l'Afrique utiliser le CFA. Pourquoi abato yerema ako ka omana jamana ka te faka mo mara ako ka be fait Afrique libérée ko auté problème la France se dit que elles ne sont pas le problème mais l'Afrique continue à manger le CFA. C'est que la définition même de CFA parle tout. Ne CFA est la définition na main aba kuma be fo. Les bases militaires, c'est qui était la même chose au moment de la colonisation que la France faisait. C'est-à-dire depuis France be ka frafiou mara. Depuis France a frappé base militaire au moment de la colonisation. Donc, les bases militaires françaises, c'est les symboles. Ce n'est que des symboles. Et ça ne signifie que la colonisation. Mais à la fin de la journée, la France n'arrive pas à ancrer dans leur petite tête. Pourquoi? Nous, notre génération, ne vont jamais les accepter avec cette boudon de posture. Donc, la France manque de s'adapter. Parce que Niroina, France bi Djoko ou Luka base militaire te en Djamana Okono pour essayer de nous attaquer. Vraiment que la France nous fout la merde. L'histoire de la France parle tout sur la France. Ni France ka histoire la dje. Mo mo ni France maraka teme. Ou France marani idéologie mi. Ne ko me boka ira awla sisa. Vraiment autisson da autisme da la yere. Donc ni France ka histoire jatemene. Kakla ka farafin den kuma mina ebe guerre la ke ba fo ke Francis Sukoromado et Sukoromado anga jamana konna la vraiment ko o farafin den me toyi abla ka ti dana muso o sukelen konna la vraiment c'est de l'insulte mulbala tete maka anga jamana konna la ben ala na krache ça je m'amuse pas hein je suis au grand sérieux mulbala tete maka anga jamana konna la parce que la France même sait que elle nous embête. Jean-Luc Mélenchon aïe mon effort. La base militaire française au Niger, encerclée par la foule qui exige son départ, l'attitude bornée du gouvernement français a créé cette impasse. Et maintenant, le Niger est aux Nigériens. C'est eux qui décident. Vous pouvez comprendre ça. Voilà ce que Jean-Luc Mélenchon dit à la France. 55% de la population française ne veut pas la présence militaire de la France en Afrique. Comment la France peut s'appeler que c'est un état de démocratie? La France n'est pas démocrate. Parce qu'un pays qui est démocrate
va écouter sa population. France ka denw ko k'u fait quoi militaire ka to jamana konna Afrique konna la 55%, ça c'est 2 jours seulement, surveille de 2 jours. La France elle est dictateur. La France avec France kono ko Afrique est atadi. Naloma dendo bi jono dante ma famille, ça dit géopolitique de do ou quoi intérêt de do. Non non, c'est pas leurs intérêts. Leur base militaire c'est pour nous bombarder. La France nous a montré ça en 2004. 2004 ni mami Aklibala, français mouneke. La France a attaqué la Côte d'Ivoire en 2004. Français mouneke. Français 7 unités ivoiriennes. Français de bombarder. 7 unités ivoiriennes. Français de bombarder. Ou quoi avion wolonvla, avion suga wolonvla. Ivoirien segena ka wori minini. La France a bombardé la Côte d'Ivoire en 2004. Comment ils ont pu bombarder la Côte d'Ivoire? Parce qu'ils avaient leur militaire, leur base militaire en Côte d'Ivoire. Ils ont bombardé les Ivoiriens. Ils ont bombardé Boago devant tout le monde. À cause de qui? À cause de leur joujou. C'est qui s'appelle Alassane Ouattara. Donc, la France peut réciter leurs beaux leçons, mais nous qui se souvenons de l'histoire, ça ne va jamais marcher. Donc quand un nègre essaye de dire que oh, nous ne sommes pas là pour ça, c'est-à-dire Bazoum faisait et pour essayer de développer le pays du Niger, écoute les coups d'État, on les condamne. La France, c'est la France qui a commencé les coups d'État en Afrique en 1964 par Charles de Gaulle. L'Africain ne connaissait même pas le coup d'État. Sans la France, nous on ne connaît pas le coup d'État. C'est la France qui est notre terroriste, que cela soit très clair. Donc, ces 4 fois 5 mesures-là, on ne veut même pas que ça soit mesuré, parce que ça peut nous importe. Notre continent nous appartient. Ce qu'on demande à la France, c'est de vraiment s'occuper de la France et de laisser notre pays en paix. Parce que tout ce que la France fait, c'est des violations de loi. France, Dieu sera être violé. L'article de la France, je vais aller un peu plus profond avec ces bandits. France, article. France, ambassadeur Niger de fait que la France refuse de quitter le Niger, c'est violation de la loi française. Article 9, alinéa numéro 1, la France a violé leur propre loi. Et je mets tous les avocats du monde en garde sur ça. France, il y a charia violé. France, il y a charia minto, article 9, alinéa numéro 1. Alaïman Kelen, no est diplomatie. Au Konala, Charami Tigelen no ambassadeur ou ye. Et Francica Jamana reste Chara Konala. De fait qu'il y a Frako Francica ambassadeur, Kaka Bo Niger, Naï Banga Bo, Francier ou Ka Charia, Francio est violé follow. Voilà ce pays qui se permet de nous dire qu'ils vont nous parler de la démocratie. Mais c'est de la honte qu'un Français essaie de parler à un Africain de la démocratie. La France ne peut pas être démocrate. C'est impossible. Donc de ce fait, le Niger commence à s'assumer. Donc Nigeria essaie 600 pour assumer que Djonou yere, que c'est que Djo ou Djorola. Au Kona la 600, Masami alaye Niger kremeka France d'atounan tchouakono. Niger flenier quoi ironium ka asongo ka laïle sans fait. De 4000 à 130 000 francs. Masami alaye et Tchaniko ko fantanya koni ko nyo bantola de 600 ça. Tant que l'Europe koninka Iranom bebo oluka jamana de kono oluka Iranom songoni dien beta beke kelen dorénavant. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Et monsieur Tchani, son excellence, il a changé le prix de l'inarium de Niger. Au bout de 1 mois au pouvoir. Kalo kelen fangala. Ako koni France be inarium 100 oni Europe be inarium 100 jamana to bolo wori akamina afene be 100 aleka jamana bolo auto kelen là. De 4000 francs à 130 000 francs CFA par kilogramme. Ah, tcheni ala jamanya mo demandi makadisa. Enti ala tchani ko monebe do Niger muna ko okonite ke ko fa les choux ko donc ko dorénavant à partir de tout de suite à partir de maintenant l'uranium Niger konala a songobe keni diabeta ya bo 4 000 francs CFA là kala ele à kilogramme ka bla 130 000 francs CFA là. Donc Francia Bodou, la France ne sait plus quoi faire. Donc de ce fait, ce que j'ai appris, qu'au Aflène il y a fait des délicissants.
il vient de demander pardon à Général Tchani en clando. Kabe Yafadeli là, que France be ka siga jeune ka 600 ka Yafadeli. Or Macky Sall koni Alassane Ouattara koni olu tate fotuni, olu datuna tunu kono amena parce que olu bolo koni ko inte se fait à temeno bekan. Donc l'air est grave. Mais la réalité est quoi? La France seulement doit laisser les Africains en paix et que la France aille chez eux. Ça dit tout en tort quoi. C'est des menteurs. Ah Akilibe Barack Obama là, on est Sarkozy, on est Angleterre ministre Koro. Masami alaye nous ma galon du moy. Ils ont menti. Barack Obama Barack Afo ko alete keleke ko lutita mo reka jamana envahi ou lutita keleke mo jamana na tuguni ya sigile fangala munekera. Quand il a été élu, qu'est-ce que Barack Obama a fait? Amatara jamana waro attaqué. C'est tout ce qu'il a fait. Ou be galon etike. Toi on a fait fier galon edu. Ou te tient fort. Tiens te bouda kono. Donc Masami alaye voilà les violateurs du loi partout dans le monde, comme nous disons, les sondes en main. Vraiment que la France nous fout de la merde. La France n'a pas c'est-à-dire français qui a commandé quoi, on est daté quoi. Je vais aller un peu plus loin. Et regarde le pays comme Haïti. Quand tu regardes Haïti, Haïti de 1825 jusqu'à 1950, Haïti est sera français. Parce que français c'est plus de 560 millions de dollars. Ce qui est 8 fois de PIB de l'Haïti. C'est-à-dire, Haïti sera français depuis 1825. Il faut qu'on ait 1950. On veut qu'on ait dit français. Parce que français Haïti sera français. Au 100 qu'on a là, avec 560 millions de dollars. Ni Haïti reka soro la je ou ka PIB o be be ou ka jamana nafolo sigoroma sheki ou ka jamana here be sigoroma sheki. Au français qui dit qu'ils sont pas là pour essayer de piller l'Afrique et ils sont en Afrique pour essayer de nous aider. Vraiment ça va passer les Français. Et voilà, à manto là, Africain de Obutu vraiment Kuba essayer Kubo au slogani, Kubo au défend en sécurité pour essayer d'insulter nos intelligences. Vraiment bon sang. Il faut que Alaka France, c'est-à-dire la France doit revenir à leur sens. Ils ont besoin un peu de bon sang. Les familles. La France a besoin d'un peu de bon sang. Un peu de bon sang quoi. Les familles. Un peu de bon sang, c'est ce que la France a besoin. Donc la France, c'est un pays qui ment. Ils ont toujours menti. Donc, mais je vais aller un peu plus profond avec l'histoire de ces bandits. Donc, à un temps, c'est très très important. On en a besoin. Français, Français Mara. Quelle est la promesse de la France envers nous, les Africains? Francis ga dalakan ye munye en africain bolo parce que en doba en yerla ina tiako aban kono ko alabe jigina na en fait nya fonyana ngo alate jigina kuma mo chife Francis quelqu'un ye mune Francis ka Qur'an ayaye mune Francis ka Bible ayaye Francis re ko kabe frafi marato mina anganda dola comme ça là ça va nous aider avec comme Moussa Traoré alaka hinala ay mu fo malion nyana ay kanto malion mayani sa ka sama comme malion museka mali bemene ka terosu belabo mali kono comme ko tangi malien ma adambe on a ka dignité keleke comme malien ti comme mali seka dio ko ça c'est quelque chose de criminel dans notre pays en me kala mun no fait au keleke lentia donc le temps ne ment à personne. Le temps ne ment pas. Tant que Malien ma yuruku dabla Mali te jo foka diaouli. Ala ere mo me dien jo. Atseka hina Mali la. Tant que Malien dobe kabi dotaka. Ala te son. Donc Francis be bien en kane. Donc ala te Francis sako dama foka diaouli. Parce que Francis ere jora farafin golo sans fait. La France a été construite avec leur seule idée pour l'existence de la France, c'est de coloniser les Noirs. Parce que les Français même ne regardent pas un Noir d'autrement qu'un mouton. Plus qu'un mouton. Français Mounefo. John Wolster. Notre objectif principal, c'est d'avoir une Afrique sans les Africains et une Afrique sans les Africaines deviendra un paradis terrestre pour l'homme blanc. Kuluka objectif kelimpe de boulula. La yini kelimpe de boulula diya kono. O la yini te dore ko ka Afrikista ka soro Africain ta konala. Kono kera ko Afriki jamana ou be ke arjine ou louf tobu boulot. C'est ça.
les dirigeants de la France, c'est ça leur idéologie avant l'arrivée de Macron. Ça, ce n'est rien à voir avec M. Macron. Donc, Dobi Djoko non Dante, John Walsh de, Ote Macronien, Okera Amena, Malion voyagera, Aïdé on Sorouboulot, Malion Sigleno Francie, Français au Sigleno Malila, en bébé voyager, Aïdé on Sorouboulot fait. C'est-à-dire, on a des histoires communes. Quand moi j'entends un nègre dire que la France et le Mali ont de l'histoire commune. Quelle histoire commune? Il faut me foutre de la merde. On n'a pas des mêmes histoires communes. Que cela soit très clair. Si la France et le Mali et l'Afrique avaient des mêmes histoires communes, l'Afrique allait pouvoir se développer après 60 ans d'indépendance. Donc, il dit non, ça c'est pas la faute de la France. Yes, c'est la faute de la France. C'est la France qui fait que nos dirigeants nous baisent à la manière dont ils nous baisent. Ils les ont laissés faire ça. C'était du magouillage entre eux. Moi, je te protège, tu peux baiser votre pays. Quand votre pays se révolte, je vais te protéger. Comme une zone à Bouloufan à Bezo, sous le monde s'en démarre, goto. Donc, nous sommes français objectifiés. Donc, nous sommes dans le ok, Charlène Allemande, 1982 à 1978, à 98. Il ne saurait être question de laisser l'Afrique s'industrialiser. L'Occident ne se laisserait plus surprendre une deuxième fois. L'Asie lui oppose une sérieuse et concurrence aujourd'hui parce qu'on s'est laissé faire. On s'est laissé distraire face à son développement. Donc, ni Francis Mobaoudi, yani, ni fora Francis, ni Francis ka vocabulaire là, depuis le 3 avril 1930. Francis Beka ni fora que discours là, depuis dans les 1987. Donc, on a fait un peu à occuper nous. Ou avez fait Alsa ala de Kadinga kuma fait. Ama famille yao. Jamana me jokwe. Mali be jo jaguadido. Mali be jo jaguadido. Ame kla nyona yoro ma cité français to boa dakono. Ama nyedo anga jamana nyemo de là parce que français ko kuma te na marché tukuni. Ça ne va plus marcher. Donc, oro nin koni oro amanga sigere comme français. Est-ce que anga to ka ere bo anda kono? Amanga ke. Amanga ke. Et ça c'est le challenge qu'on a. Man se ko ke folo tanga ma yurgu ere dabla flo. Parce que mo mbi ere chouin et mola et la mola ere betemo kan kay ere chouin. Mo mba ere chouin et mo se ki ere doka ka teme ki ere chouin kan. Donc ni français ka idéologie de. Ko ulu ta onwa jamana to jamais de la vie anga se ka ere industrialiser. Ko parce que kulier Asie to no e chinois ni North Korea ni ko ulu snokora yulu négliger. Ou négligé, ou quelqu'un ou négligé, au kera couteau snola, mais nous on reste cool, on reste cool à tout. Donc, moi, je ne sais pas non denté, aucun mot fladronné, vraiment, ça, c'est pas l'idée de tous les Français, vraiment, au kera amena. Ok, comme il y a des esquisses d'avoir ma dien femela, à n'a donné ardina kono, à bas faut à la macao, à la carte de flo, qu'avait au stel guita, y'en a qu'au ardina kono. Ok, angatara. Donc, angado, angakuma sarakozika. Comme ton nous maintenant, ça allait dans les 1987. Donc on va venir dans les 2000. La France ne peut pas permettre que ces anciennes colonies créent leur propre monnaie pour avoir le contrôle total sur leur banque centrale. Si cela se produit, ça sera une catastrophe pour le trésor public qui pourra entraîner la France au rang de 20e puissance économique mondiale. Sarkozy. Quand Francis Seka a colonie toy ou kuka world. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Quand parce que nous kera. Masami alaye. Quand Francis kan na flotiya ko be ban. Quand Francis be kem moni fi jamana monana économiquement. Dobi joko no dante o kuma drone aya seben drone a vraiment tina la walia. Aba comme il y a français ko ou betaka dugudo attaquer ma foko. Eh o tseko ke fatula. O tlanse ko ke. Ro an ko ni ko ka cité ke fona kera. Donc mais à quel ngo fo aya ke o et ngo karafiko ka be farafina franya ngo ko ka wor kelembo qu'est-ce qu'il a fait? Ce n'était pas du bluff. O kele kele ne be ka ke. Il n'y a rien qui a changé. Faut m'a changé. C'est la même France, c'est les mêmes leaders. Parce que quand il a fait nos records, nous nous avons tani sebaye, on me clonger là. C'est-à-dire, moi, je suis nous nous avons là. Maintenant, moi, je suis foyer, à serment clé de printé. À la femme, c'est ça. Avec moi, je suis là quoi. À Bayi Kali, ou ka Bible clé de camp,
ou bɛɛ ka formation ye la France ou bɛɛ bi kalu ka formation livre ninnu de kan donc France mɔgɔ ye France mara a bɛɛ bi kali fɛn kelen de la walasa ka jamana mara donc n'a y'o faamu dɔrɔn a bɛ lafiya le moment que vous allez comprendre ça vous serez tous à l'aise c'est la même chose en Angleterre c'est la même chose aux États-Unis ou bɛɛ bi kali fɛn kelen de kan donc faut il m'a changé rien n'a changé depuis au début de l'esclavagisme depuis c'est-à-dire ka tamine jonya la ka bila colonisation na ka bila fo bila ou fɛn jamana mara a bɛɛ bɛ kali cogoya kelen de kɛ a bɛɛ bɛ serment kelen de signer a bɛɛ bɛ décorer cogo kelen de la dès qu'il y'o faamuya dɔrɔn i bɛ bɔ mɔgɔ ko la i b'a faamuya a bɛɛ nakun ye kelen ye donc comme farafinw bolo ko tɛ tiɲɛ Karafiya kɛ ɲagaɲaga jeliya ye k'i gɛrɛ Sarkozy là qu'est-ce qui s'est passé quand il a essayé de créer l'autonomie financière économique avec l'Afrique qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont tué Kadhafi devant Dieu et le monde k'a yira la k'a fɔ k'u ye kuma min fɔ il tient leur dit ce n'était pas de bluff. L'objectif Dante, bon, qu'un Sarkozy de, ou un fla drone, bon, vraiment au terre quoi. Ni a déterminé, en France, en côté on fait, bon, au côté manqué, au fenêtre kera, au fenêtre maquette mamina, au fenêtre nanake. Ok, time out. En train de me refaire. Ne touche surtout pas aux francs CFA. L'idéologie. Ne touche surtout pas aux francs CFA. Sinon, vous serez frappés par le terrorisme. Ko dès qu'il y a même la France CFA là, ou le terrorisme qui est dans la jamana kono. C'est pas ce qui s'est passé. Ka Kadhafi a essayé, ka Mali, ka Farafina Warbo, ou ma terroriste damene Kadhafi ka jamana kono là. Au terroriste qui n'était qu'en jamana sur Jean Beke. Michael Sapin, ancien ministre de l'économie de la France. Badra Ali, le temps ne ment à personne. Le monde n'appartient pas aux procrastinateurs. Oh yeah! Koni mami go qui be bo sefa la bon ali ka dani maon est-ce que ibeni Assimi Goïta ni Tchani est-ce que tu m'as demandé 600 pas pour les pousser en vitesse hein, mais on a besoin que de la vitesse en ala ti an sefa doni erina to bu be ka a jamana mara to finyana nous te yingu nembo da kono o bela on be kuna su kan fola ko inshallah non inshallah dirao iftakara ala ye ikmanda ama mun kanya ma ala o yira ana ala ko silame ma mumin ma ko ni be fe ka ko kɛ ko mun kayma ni mun ma ki ka jogo fula seli dugla fɛ i ka yira ala la ko mun kayma ka yirila ni ala o yirila a banaw an be ka iftakara baro de kɛ an be ba dɔn ko sefa tan ta ye an ka nafa t'a la an ka intérêt t'a la a nafa t'an ye donc ala ye fɛn min yirila ko kayma i be b'o la dɔrɔn de o ala o yirila ka ban ala o daluya di ma ka ban o de iftakara ye donc on a beau esquisse qu'on a là quoi donc faut que vous dante non boye mo nanni o kera mena est-ce que o français beka kuma kan ok tama on a tamo durnana ameta mo durnana ay blanc ngata mo durnana ay toy ngata mo durnana ni ala chamta mo durnana on n'a pas droit à l'esquisse ay masite esquisse ke i Jacques Chirac ko frafindion kay boss no la ça. On est en train de vous voler, on est en train de vous détourner depuis au début de la civilisation humaine. Nous devons être honnêtes et reconnaître qu'une grande partie de l'argent dans nos banques vient précisément d'exploitation du continent africain. La France ne fait que de nous exploiter. Donc quand tu écoutes quelqu'un comme Kaoudjim, il regarde, il dit que oh, tu sais, moi j'aime la France, hein, j'aime leur parfum. Alassane, c'était une référence que tu vois pas ce qu'il a fait chez lui. Bon, en un mot, quand il dit ça, je comprends. Parce que c'est vrai, là, Alassane c'est tout, hein. Mais de dire que Français, quand il y a un mot, Français, on il ne doit pas dire ces mots. Bien vrai qu'il a des désagréments avec notre régime, mais il doit vraiment cesser. Parce que moi je crois que dans l'avenir, il peut servir le pays à une autre manière, mais il faut qu'il se débarrasse avec ces mots. Ce n'est pas des mots réfléchissés à sa part. C'est la France même qui dit, leur président, Jacques Chirac, soyons honnêtes, nous devons être honnêtes. Tant que Horoy, Anga Maloya, Anga Tachi, Anga Donga Foko, France, Bi Frafina Kane.
nafolo min banga bangu konna la ama sɔrɔ dɔwɛrɛ la ni Afrique marani n'a jɔnya tɛ. C'est ce que Jacques Chirac dit. Oh yeah. Oh yeah. C'est ce que Jacques Chirac a dit. Donc il tourne autour mais qui veut se ka mɔgɔ wɛrɛ ka manamanakan lamɛn. Qui veut fɔ k'i bɛ jamana mara dans certaines capacités. Malien tɛ normal ye. Fo n'a sɔrɔ nous sommes des an bɛ ɲina mun fɔra an ma kunun an bɛ ɲinɛ o kɔ ni dugu jɛra. Fo n'a sɔrɔ jinɛ hakili b'an kun an tɛ foyi ye ni mun bɛna ale sini kɔ. Sinon mɔgɔ min bɛ bɔ ka manamanakan sugu dɔ fɔ jamana ma e kɔni b'a dɔn e tɛ se ka jamana mara tuguni. Fo ni malien bɛ fo ni jinɛ hakili de b'an na Ala kana jinɛ hakili da an ma. Donc dɔ bɛ jɔ ko non. Donc Dante Jacques Chirac y'o fɔ peut-être a ko mɔgɔw de bɛ wari la jamana ɲɛmɔgɔ dɔ bolo o de la a y'o fɔ. Donc an bɛ bɔ Jacques Chirac là. Je vais aller un peu plus loin. Je vais aller plus profond. Mais taga tuguni parce que Martinez sɔgɔli ɲɛna yan. Jules Ferry 1832 into 1896. Jules Ferry est mon fort en 1832 jusqu'à 1896. Qu'est-ce qu'il a dit? Je vous défie de soutenir jusqu'au bout votre discours qui repose sur l'égalité, la liberté, l'indépendance. Quand Francis poussé, Francis a tout à la idéologie quand il dit nous l'égalité, liberté, l'indépendance. Ni ne Francis a souveraineté, Francis ben de fort. Mais ni ça va à cité tien, mais Francis bi wasonini. Mais qu'est-ce que Gilles a dit à la population française? Il dit des races inférieures, messieurs, il faut parler plus haut et plus vrai. Il faut dire ouvertement que les races supérieures ont un droit vis-à-vis des races inférieures. Voilà les idéologies de la France. Ça, c'est les gens qui ont créé la France. Nous, nous sommes Francis. Macron meti serment signé papier minkan. Nous, nous sommes signé. Nous, nous sommes Francis. Avec comme Nico Amérique, tu vas parler de George Washington. Voilà les George Washington de la France. Donc Macron ne fait que suivre l'agenda des maîtres qu'ils ont créé la France. Avec comme une référence à Moussa Traoré parce qu'il a Mali Djo, a Mali Brigida, a Mali Mara Samoa Anisaba. Donc Mali référence d'Orido. Ola Ourna est présent, ou a commémoré parce qu'il fait partie de l'histoire du Mali. Si Moussa Traoré n'avait rien fait là, présent que tu fais notre Djansao, il a Djansa, malgré que Moussa Koro m'a béma, mais Moussa Koro fait une manqué. Donc de ce fait, donc Assimi, il embody Moussa. Oui, anglais dit. Donc Assimi, il se réfère avec Moussa Traoré. Donc vous voyez, donc il ne faut pas que comme si le Macron se réfère à Gilles. C'est un humain. Donc ameni fadin sagwa ni là quand sigi ka ke wurdi bay il faut que Djinamouria do bina kaonyi. Djinamouria tuna kaya, il y aura pas de magie. Nama yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye an ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye n'an bɛ sɔnni dabila an ka jamana kɔnɔ an ka sɔnni dabila an ka jamana kɔnɔ n'an bɛ fɔra ka an ka jamanadenw nɛgɛn manamanakan fɔ la ka dɛsɛ ka carte biométrique dɔrɔn di maliyɛndenw ma an ka dabila an ka kan fana baga sun seli kɔsɔn an ka hinɛ maliyɛndenw na parce que hadamaden bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ il faut qu'on respecte notre population. Parce que France bɛ k'a ka jamanadenw a ka jamana sigibagaw olu tɔgɔbila olu tabiya olu bɛ k'o de kɛ Musa Tarawele ko tant que maliyɛnden ma jamana kanu k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ka jamana sɛnɛ don ba la Musa Tarawele de y'a fɔ ne m'a fɔ o ale de y'a fɔ ko hali ni Mali bɛɛ dira an ma ka Irishilaka ka char combat bɛɛ d'a ma o n'a ka bombe atomique bɛɛ ko hali Mali jɔli kuma ma daminɛ fɔlɔ ko fɛn fila bɛ yen n'a m'o kɛ dignité et la dignité et ko k'an yɛrɛ bonya ka tila ka k'an yɛrɛ fɛ. Quand il est bougna ka kila kan yɛrɛ fɛ parce que mɔgɔ min t'a yɛrɛ fɛ o tɛ sariya bonya ka jamana kɔnɔ mɔgɔ min t'a yɛrɛ bonya o b'a ka jamana soin. Donc la France est valeur dɔ de b'olu la au moins olu b'u yɛrɛ fɛ donc u facɛw y'a bila yɔrɔ min na u mamakɛw y'a bila yɔrɔ min na n'u ma tɛmɛ olu la u tɛ tɛmɛ olu kɔfɛ. Donc Francis Jules Ferry ko tubabu bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye race supérieure ye ko farafin ye race inférieure de ye ko tubabuw k'a fɔ u kan kɔrɔtalen u k'a fɔ u yɛrɛlen u k'a fɔ u dalen u k'a dɔn k'a fɔ ko farafin ala ye farafin dan olu de ye. Voilà l'idéologie de Macron. Donc quand Macron dit à un président de l'Afrique qu'il doit aller réparer les climatiseurs, mais il les tient, c'est pas de l'accident. Il parlait à son planton. Parce que lui, il est inférieur. Il parlait aux races inférieures. Macron, il est supérieur. À l'heure des infos pertinents,
Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Dobi Djokono, Dante, aucun Gilles Koumakane, vraiment. Ok, comme aucun Gilles Koumakane. Donc, je vais aller, on va parler de Emmanuel Kant. On parle de Emmanuel Macron. Cette fois-ci, c'est Emmanuel Kant. Emmanuel Kant. La nature n'a doté le nègre d'Afrique d'aucun sentiment qui ne s'élève à-dessus de la misérie. Ko alama farafin danfoui kama ni segente. Allah, la hawla wala kawta illa billahi dazilak. La nature n'a doté le nègre d'Afrique d'aucun sentiment. Ko alama on dan hinakama. Tieni ni ganga dusuru mo ko sa. Allah, la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu. Mo histoire kadisa. On ne peut pas être un historien et être l'amour de son histoire et connaître son ennemi et d'être un médiocre. C'est impossible. Et Amala Kroshi, ni Poutine meka ali chini somana e jamala sigi, abe mun keruka jamala la aba kuma fo aka ministre nyana, il va faut démissionner. Parce que la réputation elle est pédagogique. Au problème le ba onda là. Au problème le ba onda là. Et puis c'est quand ils dont trop mais qui va faut quitter Mali gidrongla. Et puis c'est quand ils dont trop mais qui va faut quitter infrastructure kanga jamana konala. Et puis c'est quand ils dont trop mais qui va faut ko mo be sholi kanga jamana. Anga jamana mi alni gidron ta kono, mo be toluso konala. Et puis c'est quand ils qui trop mais ko mo do ba faut ka be milliards sur anga jamana konala. Et puis c'est quand ils dont trop mais qui te kelia. Donc ko alam ye dien quand le blanc dit que la nature n'a doté le nègre d'Afrique d'aucun sentiment. Donc il se réfère de Allah. Ko Allah ko ama frafin mun dana Afrique jamana konala ko ka hina ona ko alama on dan hina kama qui ne se lève au-dessus de la misérie ko alama on dan here kama ko donc ko kana jora ona comme c'est ka bonga foire de en konala aba ka to quoi ne tobu kuma kana frafima abe ni fo domina en 1724 jusqu'à 1804 aujourd'hui c'est septembre le 3 2023. Est-ce qu'il y a un galon de tegawa? Un galon de tegawa? Ma famille. C'est même son bichot blanc. Moi, je suis trop émotionnel, quoi. Ça dit, nous. Bien vrai que. Ça dit. Hein? Les Noirs sont si bavards. Les Noirs sont si bavards. Quand on se fout là, on n'aime pas travailler. Tiens, nous. Frafime na domina américain. Il est bas de la quand tu es baraké, yana ben arana kirati. Ne danté rebola, ne na domina américain. Na tiene baraké, faut qu'on s'y infunu. Ka barake fo kan bolo funu mo tiɲɛ mun kɛ jante baara de kɛ donc dès que be baara daminɛ dɔrɔn i seni bolo be funu parce que i b'i jɔ de ka baara kɛ yan i y'a faamuya yanni i ka tila i ka kalan ni fɛnw na les plupart parce que o tɛ kojugu américain yan mɔgɔw b'u jɔ ka baara kɛ yan de parce que américain ko n'i sigi i bɛ salaya donc mɔgɔw b'i jɔ ka baara kɛ yan heure 10 heure 8 heure 12 donc parce que an ma dege o la an bɛ wuli sɔgɔmada fɛ an bɛ taa sigi temiyɔrɔ la ni i bɛ kalan kɛ i bɛ t'i sigi kilasi kɔnɔ n'i ye baara sɔrɔ la i bɛ t'i sigi bureau kɔnɔ nous on fait pas d'effort o y'an ka culture kɛcogo de ye ni repos dira i bɛ mobili ta i bɛ na so i bɛ ka tilafɛnɛ dun i bɛ tila ka na baarayɔrɔ la an ka culture kɛcogo de don on joue pas les dires mɔgɔ minnu bɛ dire kɛ olu ye burusi kɔnɔ mɔgɔw de en cas général ou bien mɔgɔ minnu bɛ na tunga la Mali kɔnɔna la donc tiɲɛ ka di Ala ye an tɛ baara kɛ donc qu'est-ce qu'il dit, Emmanuel Kant? Il dit que le noir est si bavard qu'on a barré mana kanfori, le bas quand ils sont barama, qu'on a un dent, qu'on a un dent tragné kama, que les noirs sont si bavards qu'il faut les séparer et les disperser à coups de bâton. Qu'on y m'a on fera quand c'est fou la kuma quand ils sont barama, que donc il y a un boni bâton, il y a un boni bré, que sinon quand il faut qu'il y ait. Voilà l'idéologie des Blancs. Donc, on est quand tu vois leur posture maintenant, tu n'as pas besoin de te tracasser. Donc, quand un président, quand un ambassadeur de France dit qu'il ne va pas quitter un pays de l'Afrique, il faut comprendre d'où il vient. Et quand la France bombarde la Côte d'Ivoire en 2004, il faut savoir d'où il vient.
Quand Macron dit qu'ils ne connaissent pas notre président, comme si on a besoin de sa clarification, de quoi lui c'est ça. Mais c'est de l'insulte. Et quand nos dirigeants continuent à dire que la France, au lieu de dire que nous-mêmes, mais tu vois pourquoi? Il faut qu'à un moment donné, on bouge. L'histoire nous a déjà tout appris. On n'a pas besoin de réécrire l'histoire ici. On doit seulement prendre l'histoire et se concentrer sur ça et essayer de s'améliorer. C'est tout ce qu'on a à faire. Donc, ici sur la maladie de la tête, observation sur le sentiment du beau et du sublime. Ed Flammarion. Donc, ni Emmanuel Kent Makane, farafima. Ko alama farafin dans Herekama. Ko farafin dans Boni Beredi. Ko parce que quand c'est fou la Kumako. Aben il faut dominant 1724. Donc, je n'ai danté, aucun mot, quel est le Kumakan, au thème de Kumakan. Donc, quel est mon objectif ici? C'est vous montrer l'histoire d'origine de la France. Ne objectif. Parce qu'avec d'autres, qu'on film courant de tourner, qu'un beau jour, la France va changer, et qu'on n'a pas de problème avec les Français, que c'est leur politique. Et tu es qu'à fois. Ne m'a fait un ne fa ka barado tono so le bito ka fo. Il doit cesser de dire ça parce que c'est faux, c'est pas cohérent. On a le problème avec la France, c'est pas leur politique. La France c'est leur politique. La politique de la France fait partie de la France. Mais la France a les mêmes postures depuis dans les années 1689. Donc, qu'est-ce que toi tu as problème avec quoi? Et France est depuis 1689. Ça n'a rien à voir avec Macron. Macron a un clé de Macron trop fort. Parce qu'il y a un moment. Mais moi, je Macron fait. Ni mon tamadouani Macron taille. Macron est ma fouille. En 1689 jusqu'à 1755, qu'est-ce que Montesquieu a dit? Montesquieu, allez, mon faut. On peut se mettre dans l'idée que Dieu, qui est un être sage, et mise une âme surtout, une âme bonne, dans un corps tout noir. Allah Akbar. Ko alamiye masanyumay. Ko ulube alamim bateau. Ko alamim madaleno. Ko ale badon tiki ale ba alamim bateau. Ko ti se ka jugo nyuma, o se ka ni nyuma, o se ka sonnyuma do farafin golola, katise. Ça, c'est le grand homme de la France. Montesquieu, Nia Idedi. Donc, vous voyez comment le petit blanc vient. D'où il vient. Ala seka sonnement do farafina, ale be ala min baton. O seka erreur ke ka farafina dans. Ka kla ka foka be kla ka sonnement dans la tsekoke. Ça, c'est leurs idées. Il est impossible que nous supposions que ces gens-là soient des hommes. Le noir n'est même pas un humain dans la tête d'un Français. On commencerait à croire que nous ne sommes pas nous-mêmes chrétiens. Nous chrétiens, nous le dara la ko frafien ramadi ko o do o ba ira ka fukulu te chrétien re. Ko parce que kulbe alami bateau ko te seka djugnement do mo ni fi farso ko fi mana. Donc, il faut vraiment comprendre pourquoi on met une posture qu'on a là après toutes ces années. Ce n'est pas des accidents. Nous, des accidents, rien. Il n'y a pas d'accident ici. La France ne dirige pas l'Afrique par tâtonnement. Tout à fait, c'est du système, c'est de l'idéologie. Ça dépasse tout ce qu'il y a en Yémen. Parce qu'on est dans une nation, qu'elle est Tombouctou, qu'elle est terroriste, qu'elle est Karafika Dougou Tirade, depuis dans les années 1600. Ça n'a rien à voir avec Kadhafi. Kadhafi taille, au chemin où est drone, au chemin Kouradi. Où est un clé tadi. Et il y a une Kadhafi qui est une autre de l'Afrique qu'on a là. Nema foi na ngomo gofla drone Sénégal mena. France mali kele Sénégal mena. Français mo gofla drone na Sénégal ka Sénégal mena. Ou bora Sénégal Gambie France Sénégal ka. Je vais aller plus loin. Ernest Renan 1823-1892. La nature a fait une race d'ouvriers. C'est la race chinoise.
ko ala ye siya dɔ da diɲɛ kɔnɔ siya min dana baara yɛrɛ dɔrɔn kama k'o ye chinois ye. Une race de travailleurs de la terre, ça c'est le nègre. Ko wa maa min kan ka baara kɛ dugukolo kan o de la tubabu kelen ka an minɛ à l'époque u tun b'an bila ka coton an tun bɛ coton ni sɛnɛ coton ni tiga coton ni kaba. So tuma sɔrɔ kaba de ye balo prix ye hali bi kaba de ye balo prix ye o ni ka se ka fini d'u la donc coton ni kaba o ni ka ko arayiw da ko ala ye siya fila dan ko chinois ye kelen ye olu ye d'ouvriers ye olu bɛ taga baara kɛ u ka baara ni minnu ka nɔgɔn donc ko mɔgɔ min ka baara kɛ ni dugukolo ye k'o ye farafin ye ko ala ye farafin dan anw farafinw danna olu de kama. C'est les nègres, une race de maîtres et de soldats, c'est la race européenne. Ko ala ye siya min dan siya min kan ka diɲɛ mara siya min n'a bɛ fɔ a ma ko baba ko o ye tubabuw de ye. Gueye de Maupassant 1850 à 1893. La nature a fait une race d'ouvriers. En Afrique, Gueye Moulefo, Guy de Maupassant 1850 à 1893. En Afrique, les filles foisonnantes, mais elles sont toutes aussi malfaisantes et pourries que le liquide fangaise des pieux sahariennes. Voilà comment ils pensaient de nos femmes. Ko Afrique, quand on a muso beye kokolon kelaude, abe aketo, ko wako mo negolone do, ko nogolone do, il n'a faut ko Sahara minano yefomu Sahara ji kolombaw munu kasaba bebo. Kairola kafo, comment ils sont racistes, c'est embêté dans leur sang. Il est betoboula depuis 1850 jusqu'à 1893. Donc vous voyez maintenant, donc voilà pourquoi. Donc c'est à nous de libérer notre continent. Mais ça commence par nous-mêmes d'abord. On est bien mon follow. On me dit damnemi, on me damna aire ni nyon follow. Anga yere bunya te toy, yere bunya te kumaye. Yere bunya e muni. Yere bunya e muni. Yere bunya oye de casser kika jamana bunya, kika jamana sharia bunya, ori yere bunya. C'est très très important. C'est très très important. Allah des infos pertinents. Moi Dante, je ne fais que mon. Donc, ne balana me brao. Victor Hugo, ni farafin naman waso ola. Il veut farafin chamaye au bout waso Victor Hugo là. Et ça c'est de l'erreur. Un noir ne doit jamais se vanter de Victor Hugo. Mais comme on n'y était histoire donc, il veut Modo rebe ou surnom ke ko Victor Hugo dobe malla ou bouere ko Victor Hugo yem fam mota don mo ni te histoire don ibi mamatiki to là. Qu'est-ce que Victor Hugo disait sur les noirs en 1802 jusqu'à 1885? Que sera l'Afrique sans les blancs? Quand quelqu'un mouni ni to bouté to ka jumni Alassane Ouattara te ko de fois. C'est parce que Massoud a dit hier qu'il lui veut que la France reste. Il ne veut pas que le maître s'en aille. Il faut qu'il reste. Que sera l'Afrique sans les blancs? Rien. Quand on dit fossile, un bloc de sable. Quand on dit la nuit, la paralyse. Quand on dit soukura, on sait qu'il faut qu'il y ait. Quand on dit soukura, frafim, bébé paralysé. On te fouille que souffre. Ni soukura dro bébé sigi dala ka temi ka dumuni ke kandaka sunoko ko la nuit le noir se paralyse. Voilà ce que les blancs disent sur nous. Ni bekanga de soudo ankono. Des passages lunaires, l'Afrique n'existe que parce que l'homme blanc l'a touché. Discours sur l'Afrique du 18 mai 1879. Un discours que le 18 mai 1879 a une fois sur un discours que l'Afrique. Ko anga continent dia bora en kalama parce que toi vous t'aimerais rien fait alors que toi vous bora en est là.
le blanc ne vaut rien. Quand nous, on a vu les blancs mangeaient leur propre caca. On est tobu de faible là. On est tobu don domine à la teko. Shiba fari fambe. Phobie, le blanc ne se lave pas. Le blanc déteste de se laver. Jusqu'à aujourd'hui. Ils aiment tous, ils détestent de se laver. Bakoro nous nous. Ni kuye Victor Hugo makane auma. Voltaire 1694-1778. Les blancs sont supérieurs à ces nègres, comme les nègres ne sont aux singes, et comme les singes, ils sont aux huîtres. Ko tobuka bona awnye tobuka usana awnye, qui n'a fait enfin ka usani gon et tout. Mais qu'est-ce que Poutine a dit sur les Noirs? Poutine ko l'Afrique est 1000 fois riche que l'Europe. Ah non, vraiment, non, mais Poutine est mon fort frappement. Poutine ko l'Afrique est 1000 fois riche que l'Europe. En sous-sol, mais aussi 1000 fois plus pauvre que l'Europe en développement. Ko nafolo manga jamana dugu jukoro ko ka can chien ba kɛmɛ ka tɛmɛ farajɛla kan. Mais fantanya fɛnɛ ba anw na ka tɛmɛ Europe kan parce que an tɛ ka se ka développer. Il suffit seulement que les présidents africains créent leur propre monnaie et une monnaie générale. Je vous donne ma parole que l'Europe immigrera vers l'Afrique. Donc Poutine ko tout ce que l'Afrique doit faire pour s'en sortir, ko anga jama nyamko ka far nyamko kan ka do dakelen fe ka bo dakelen fe ka nafolo kelen créer nafolo min ba to Afrique bebe se ka je ka mundu ko lui jure ale bi kali alala ko tobu bena immigrant tobu bena barake Afrique ko ala teme. Voilà ce qui se passe, mes chers compatriotes. Ni problème ni ba ondala masami alaye ameni kolo de bolo anga jamana ko naula. Donc ala kanye kada ama. Donc ne balala me bagaw a kanye ka téléphone juru bla pour que am se ka kuma to mina doni. Mais yani nga téléphone juru bla nye nouvelle do soro me fe kan dado la. Mais yani nga dado la fene nyame ko accident bado kera mali ko nala ko mo tama fatura accident kera mobili accident edo. Donc me do ke mo mun fatura ala ku dawro sumaya ala ku saraka arjina fardu suwi mo mun fatura la ko accident bado kera jamana ko nala ko camion bado e sirabla anana mo temps. 9 personnes ont perdu leur vie, 7 blessés dans un grave accident ce vendredi. À quel vendredi donc vraiment à quel kasarabay donc me doit ok parce que ma seconda mara kumala me doit ok bon nya fo yana fene ko CEDEAO ou fene ko kulube 9 mois di Niger ma o ba ira ka fo ko Nigeria o lu dabo Alassane Ouattara ka mana kan fo la oni atoro borangono c'est content de Macky Sall donc allez d'abord là donc lui il est borani 9 mois on va dire que Bazoum a laissé ils ont laissé Bazoum en plein de voitures pas en vol ils ont laissé Bazoum dans le désert oui Bazoum dans le désert quand même bon mon galama il y a une nouvelle mais c'est pas confirmé mais il y a mais donc comme il y a fort moi j'aimerais vraiment de parler sur l'actualité du pays parce que Maliko Fari ben là Moraka kuma mi mais Nyame Bololo sans fait, c'est pas confirmé. Mais maintenant, analyse dit à Koka. J'ai entendu que Nyani Soro Kulukoro Info 24. Kulukoro Info 24. Yefamou. Oulu de Borani ni Aini Soroka. Yefamou. Donc, Kulukoro Info 24. A Boraka Moufo, a Iraka Fo, que c'est urgent. Kulukoro Info 24 que c'est urgent. Selon mes informations, des proches du président de la transition, lui, ont demandé d'abroger les degrés de nomination d'Adama Diarra dit Ben le cerveau. Mes sources entrevoient après demain, lundi 4 septembre 2023,
comme jour choisi par le président pour démoger le leader du mouvement Yerawolo debout sur la rempart. Donc, comme il y a fait trop maintenant, et ce n'est pas confirmé, ma nyeni soro bolo sera de camp. Ben, c'est un jeune frère. Donc, ne à la délit, il ne faut pas que cela soit le cas. Il ne faut pas que vous faut que Ben Gang à barala parce que vraiment, ce n'est pas du tout bon. Et ça, ce n'est pas réfléchi. C'est ma fonga beke, ma fonga foranyana, nyeni kuma soro kulukuru info de bolo, kulukuru info 24. Que c'est urgent, que aller, que selon mes informations, qu'aller kuma mun soro aka information bolo. Dans ma forêt, voilà, aïe jonga ou fonga, aïe jonga faut chien ça va. Dans tes cas kuma tenir, dans tes cas kuma tenir, dans tes cas kuma tenir. Parce que moi d'autres se fouille là, fadin sagoya ko, karama donga kuma ou tadron ko tige ka boni manaka voy. Na foyena on mo chite donner kan basa boray inshallah. Donc Kulukoro 24 info oriko que selon ces informations, quelle information qu'on a là, des proches du président de la transition, ko Assimi Kerefe Moro, ou y'a fo Assimi Nyana, ko ka degere bo, ko ka benga nomination, ko ka aminala. Donc, ko o no o sabatira, ko chini le 4, ko o kangala waleya. Donc, mais à la délit, à la kanake tien. Mais à la délit, à la kanake tien. Parce que notre pays n'a pas besoin de ça. On m'a fouetté nani erina. Notre pays a besoin de cohésion sociale. Chacun a son idée, chacun a ses ambitions. Benika idée de don, benika ambition de don. Parce que moi teka asimiga nyetera ye au crote ko ateke fanga kati seka jamana mara ou va se ki daru jamana mara le kola. Il faut qu'un gabo au corner là, c'est très très important. Nous il faut na meka barake tout ce truc là deviendra irrelevant. Na meka barake ni beye manana kodi. Afro ko sharia bonya ko sharia waliya ni sharia be ka bato malen cité boka foko sharia te jamana kono la o tien de. Donc mo ni bulu ngon ni clé ni anya ci mo ma ibi jida ka nani anya ci mo mi ma ikala je mo mi yoyi ni ay mo be boka foko sharia te ka bato parce que te ka bato. Donc mamu nga sharia bato lu kan wira ni nga au lieu de dire que doté transition fait pour que la personne a changé mo ci ma changé ou be ka mo be ka boka tien de faux président yana ou be ka boka tien faux président na no mo yana di o tien de masi date na se ka minoma aucun. Que ce soit votre différence entre Ben et vous, il y a un problème. Ben, il a ses défauts, mais avec il ne sort pas pour mentir. Nous tous, on connaît la réalité. Moi, je vais sortir pour lui dire. Moi, je parle la langue du bois. Mais, tiens, avec un tiens de faux, tiens fort de manaouni. Nous, le fond, il y a un peu de transition. Moi, je transition fait. Assister son bamoyama. Moi, je tout fait au lieu de bamoui. Donc, il ne faut pas que nous soyons tiens, à la canake tient. Donc, mais, il y a de soro. Donc, il fallait qu'il y ait un dame à Kumala. Et yuruku ko ingere ka malien dembe datuna ntwa kono. Mo mo be transition fait, be ba do ngafo yuruku ko de kelme ka ambe datuna ntwa kono. Ambe datuna yoro le nedo. Donc, lu be borala. Ngache malien don fasa be dara ko la. O tient di. Ni mo ma se go fo et transition du goudi. Ye famia. Ni mo ma se go fo et foirde. C'est ça la vérité. Donc, ala ka foire be halaki. Quand il y a un fou, c'est qu'il y a un bon. Nandama ka fait la kanga no fo. Nga che carte biométrique manajalan. Ha? Manajalan, manakulukutu. Wala tre saka di moko ni kuma no kan ko qui te transition fait. Ha? Ko charate jamana kono. Moko wa dugolo be ka minula. Bime ka ke moko kan. Moko be mena kula do judiciaire système na ki I goshi koni nyebela. Malende no ne wole oronna ka bo Ameriki. Akoko dante. Nye sanduru ke meka ta malla. Nga dugolo no fait. Akulobe na erla peut-être. Sanduru. Avec un avocat ou ta, avec du gros fait. À quoi dans tes indons américains, il y a que les damandoïs, à tes une semaine bon. Juru de bena, non américain, juru de bena. Il y a Sanduru qui est mec à ta tribunal là, mec à avocat ou ta, ou sanga du gros kana menena. Allez, tana n'y a forina, il veut son iboule avec un coulé ou. Dans les temps, il faut la benala tebe marfa tirer là. Mbanya fo yana attaquer à tout comme pour que donc faut comment c'est grave. Non ni ala temba fo yana c'est grave hein. Allez attaquer à tout comme ça avec fait nganya fo yana. Eh non mais non mon pays est sérieux et quand rien ne faut ni faut quitter transition fait.
ni ni fo ki e China ne taro Mali me fait mo ka mo sugu munu yo o ma fe anga jamana anga banga jamana la ko parce que ma asimi fe o se ka ke o ame boka chere fo asimi yana na nyuma ka me boka fo me mun te ka ke anse ko galon fere te kere on se ka fo kiri dama il y a pas de justice au pays e bu ne kera chef lenier masami alaye ayaka yoro de feri agence immobilier Mali la agence immobilier contour yaka yoro 100 ay mun fo yana dans les 80 et quelques millions ou ya sa bolo de agence ya wole de ka deli faut be kasa no fait ko mo ko be yoro ina titre foncier yoro stratégie ko ba fait kaka ferama a yoro feri agence 30 millions de dama cash ko be 40 millions saraye 40 et quelques millions wo saraye to wore la a sona entre temps agence nana feri agence immobilier mi yoro 100 au feri là mais tous les papiers sont courants a faut ko les dettes de compagnie ni compagnie feri compagnie n'a qu'à kololo bébé ferré et taka mo mi asan c'est les avocats au bébé qui avocat ferré qu'on a là avec les huissiers donc automatiquement 40 millions mo ko mon compagnie 100 ou lukan au ferré au segama automatiquement parce que ou le compagnie n'a no fait à kololo na fin de ferré masami alaye munu na kana compagnie 100 ou ba donc a fo ku kan cheka 40 millions d'ama masami alaye coûte cheka 40 millions d'ama wa che du holomi che yoro mi fene ferré agence korolema ko yulu tay fene Mali kono kon ka kila ka soka che susa ka soka tani che tribunal la masami alay che rebe ka ta tribunal la be ninga sa fa be ninga do zola ay aka aventure de dabla sanduru ka sengata Mali kono a ben ala na krache ay wori mi soro ka 30 millions folom drama ay sanduru beke avec ko bedi avocat ni et police la so tra ni avocat sarala donc masami alay ay wele kuna sini quand on a bureau kono ko dante ki bonya bala ko nga wor verser nga wor ay sanduru ke kele la pour que 47 millions d'ama donc 30 millions a au perdu fou sari nigo kiba histoire do nyefo avec mo kono ko ibe ka ziri ni d'accord nous te zéro nye quoi nous en réalité ou de quoi donc on bo kele la an ni kele damne depuis asimi mana doni ben bora ka foko justice ka sabati jamana konna la magalon tigaw il dit la vérité ni parce à bora le da parce à la menendo o manga digi mo la na digira mo la anga barake e Ibrahim yaka e ministre la do oronna ko male ko Burkina be ka foko mo ka barake mun te ka barake Burkina be ko justice mi sigile mo kuna ka be ka barake ko 62% 4 mois nya kalona nya ka barala ni ko malen do nga kasonge jije bi ni ala na krata ate chifan ate si ministre la donc ni ne be ka fo anyana na o fo ina fo ko jamana don dabalendo ko mo ko shika na fo ifo na ante fe fo munela mo jamana amberi tay ni jamana nyana abe nyamberi maintenant yere kenaluma ya tobu ne borka tobu ka histoire ira 600 depuis 1600 tobu ko ka onte ke fosi ko nulu te kan te bolo onte fo isoro on bi ay francien jamana ba an yere de bolo donc an moloya o kana kan an jamuye donc ne bala me bagaw mo me boka ni daw ma sur carte ko na la très rapidement donc me na téléphone durubla an anda do ko dama don nanga jamana konna la me fa nganda do comment dirais-je jamana sharia ko mo mo me ka foko vie chère kan rad me babulo ko duluma wa solution me be vie chère ko la en même temps ou kelme ka kuma mi fo ben nga kuma kan kan rad me ba obulo o ko la parce que c'est très important en amenendo on une carte biométrique ko akwa kinanta e munyala yefo moya pourquoi la troisième fois galome ka tikanye ko te ka kanya ou bien en tant que moula moun be injuste am se ka moun ke pour que ni ko nunga dabla an ga yere moy donc mettre téléphone du blanc an ga damaro ola le plus vite possible machallah cacao n'est pas immigré, ma banane n'est pas immigrée, mon café n'est pas immigré, mon or n'est pas immigré, mon diamant n'est pas immigré, mon manioc n'est pas immigré. Je suis un homme comme lui, je suis un homme comme lui,
Mon diamant n'est pas immigré. Mon or n'est pas immigré. Mon pétrole n'est pas immigré. L'uranium n'est pas immigré. Mon igname n'est pas immigré. Mon diamant n'est pas immigré. Je suis un homme comme lui. Le sang qui coule en toi, c'est le même sang qui coule en moi. Le sang qui coule en toi, c'est le même sang qui coule en moi. Quand tu allais chez moi, je t'ai pas rendu la vie dure. Quand tu allais chez moi, je t'ai pas... Allô? Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Toni Jamuni Boro. Bon, Gabo Paris. Bismillah itoro. Abokar. Abokar, bismillah. Bon, problème ba andala bon nina koy mo chama ne ga document bloqué de là. Bon pour l'instant, où y a beaucoup ba la français non. Allez sini amasar mo ko kelme ga bloqué quoi. Nam. Le problème andala. Nam. Ya, kabula to ko ko biométrique ko fana to ko bo. Alsa ko fana fana masira soro to ko fana nyagamina no. Nam. Ya ni dona to ko ate taka. Ni ko kiba activer ite nya ko soro la. Ko le ga bloqué. Allahu akbar. Bo problème andala de. Wow, quand on a dit que ébolo ko la. Qu'on a la bo problème bu de la bo tout ça bo alsa ça va pas. Ouais. Asim kala je aka jeto klene no ta jengane no amulane. Donc mun la ébolo ka te ka se ka nyana bo alsa. Mun kelme ka ni manajalan ka prenter ka di aramadenw ma jamana konturu. Mun kelme ka o ko gele ka so au niveau bema. Bon ambassade mo yere ne ka ro u be nin kala kunjumana. Bon ni dona city ko na la we city port ma be ambe do akono mais ante ka nganya ko ide so lala. Nam. Biyere ne dona bi fana to kala je. Mon rendez-vous ta non ça va pas. Allahu akbar. Affaire meleno. Hein? Amasa foi vraiment malta ina de francita ina de amasarina amasa foi de famala vraiment. Nam. Ode de gumba ngasa. Mashallah. Donc au club là, ni ala sonama obina anyanabo. Numa fere gala ça va pas de. Inshallah. Demsonu balanen do ere ka papio ko passeport ko si masaka nyabo do ka correction ere fana manyabo. Ba fore tagasinde wula mun fo wala ba do ere de kura ya ko blare. Allahu akbar. Do ka papier ere chiana asawa passeport ko quoi. Nam. Ni na ko un problème bolo. Nam. Numa solution yin na bo mo se ganen do da. Nam. Vraiment. Au club là. Inshallah. Me ala de wa fere ke ni position na ka anga demsonu ça va pas de. Mais au coco million duru on a bora mais au fene mun bora ayira le meka foko mo to ma changer alsa mo ka koloba akona la alsa e ka akinata e muna ula bon angon ga kilata e mu dron u ka seka mo ka har ni problème mo ga nina la nu yin na no fe no ko ka corriger u tla ka foko bon ko sista ici le mare yen ke tanto bo tu ika sega ika jamana wana mo ika akungo nyina bo aka problème aka ko nyina bo o tien mais na fa ko difficulté la bon solution ta la ni mo na choko fo dore ambassadeur la dore be bimo go gardien non secrétaire no mo ko kelere ouais ya Allah ore de ko yere ore de gumba ngane ay wa do gera na cho yanga demson do ti ko ga jogi no Allah te franci wa ne du franci no français no ko do na Allahu akbar. Vraiment merci beaucoup mon frère ika kuma mena mo club là na la sona ma me do ke ala ka akonya na bo. Amin. Merci beaucoup. Salam alaikum. Merci beaucoup. Merci. Donc en balma kedi ay dado carte biométrique ko la ko vraiment ko c'est très chaud ko parce que comme kuma la hermina français ra konna la ko mo do be ou ka papier ko be ka bala ko kama ka ko kelme ku udegun kosobe. Donc malien fana ko imana taka ko ni ko kibeti ka fin corriger ko ba fo ko figa word sara ko bi deli fo wa mo ngona la donc ye carte biométrique ko ya taka business fana créer nae donc ambo au niveau de là au konna la donc au téléphone juru a blaindo awye aga se ka awdadu jamana kula et mashallah donc ligne blaleno allo toni jamu oni boro allo salam alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Parce que tu me dis que faut Paris quoi. Bismillah, Tony Jamou. Metro Bouakar Sibi. Bouakar Isibi, bismillah. Dante le problème mandala, chez mon fossa
carte biométrique ko non problème de donc quoi. Non, dans tes hein, n'aime bien comment c'est ça. Nega papier tiens ça fait 2 ans che. Nam. Ni risque le local n'a plus blanc quoi. Nam. Ma en beta va faut qu'il y a progression que na ya. Che mo se ngana che jamana ere iga jamana papier. Che mo ga fo an alhamdulillah armée militairement ça va mais fierté che malien que igo tikitu là quoi. Evita Sénégalo la dia, evita Mauritano la dia. Wa papier qualité de la. Malien drone be pour tout parta là. Che netaron jamana nyamo ko be mu ko la quoi. Wow. No dante ya wallahi su chebro gam fo sa sécurité munu be mali mitra consulaire là. Oli ni taradron qui la maison quoi. Ali kilo la me utete qui la me quoi. Wa kuma mu yedo qui la ya keta mais chela na vega mu pinyana. Ima famo. Ouais. Ima alu carte biométrique ko kuma fo ku ngogo mo ko ta consulat la ki ata photo ni fonta ima famo. Ouais. Ko kiga ku va corriger tout. Au terrain, je ta photo kuram ta dron wo boko ke carte biométrique ka so ye erreur mu bi to la ou erreur bi ba to la ou fa to pour que wo changer tout changer. Bo ba ke o chuko drone là quoi parce que oui fait que drone draga bu da là quoi ima famo. Ouais. Voilà, on me mou fait ouais c'est la carte biométrique parce que carte biométrique ne bena que carte fembe iga carte électeur iga imo ko nya fembe ale bena ko yi pour que ko carte na ta no ko che ama al la folo quoi Nam. ma Ouais. to ko ni negal ida mu wala je chamu me ko ga na from be barala on mo keleme barala ko ga se ga bo tabalo munu me malla ma famo Effectivement. ngere mo gom don dante wa baraw tiana o be kana may go klusaru juste ya français obliga carte séjour dima mais ni ga jamana passeport ibulu utse wa 70 mo wa fina fika nano yi Ouais. voilà o keleme ga segare de français ro puero no kabako don quoi nerem ple kuma la dante Nam. nere ngaso de risque nga ngaso perdu quoi wallahi billahi Allahu akbar ala kana ke. Wa inklubila. Parce que dans les 4 séjours d'Atibana depuis 2020 et 2022, Nam. et ma femme, Nam. on est très vite trop. Préfecture la rendez-vous vers soi, mais mal pour la non, kabako donc quoi. Allahu akbar. En ce cas, mais on va falloir la militaire pour la trop sous c'est bien. Ça doit camara avec la baraque. Mais c'est un ministère toye, Daoudaou et Saint-Nou. Je répète 3 fois, 4 fois là. Ouais. Et tu as un yaté barak. Il va le dégâts, mais Burkina de la question, mais ne fait rire. Asim quand on a pression Garasim Gaurgake. Chaque un mois, Begani Sigi Tabalka. Burkina te ka ali mede fer ke o be ka bara drone ke. Bara drone ni ngali keraw. Mede fer rete avec ka bara drone ke quoi. Mede fer te o akore ku itara bara mi kama ese be ka ke. Donc ni te ka ke anga di mo vraiment c'est quel était o. C'est ça. Ali pour encore pendant Fugoto donc pour mettre que bien dungu Bamako. Ko kelente kai kabako be ma famo. Ouais. E bolo mun kan akere asim kan Ibrahim de take chaque un mois begana. Iye mun ke jamana dom bizi ma famo ka bla direct la ala de mo ko ma fenke. Tu vois on va faire ta ga sigi quoi. Ni vraiment parce que do we drogo no bara la aussi be climatiser. Ya fo tuko mnare. Sokali e chemwe ma famo wallahi billahi ni ali carte biométrique ko na dira sukellement sokol be ave mo do awa do frafu me dogo muna quoi mo do ni fin drama ya ko chukomna abe sa san malo ko ouais o mo do merci mon frère ameli ni mo vraiment mo ka chalina kojugu merci Dante merci que malien vraiment ay kuma kasro mu ma kuna o kanche anga famo ba aname na la sonama abanyana bo inshallah abanyana bo angana makundro da makune o te la bolo de allo e be do fari kuma kan balmake i bi peren de quoi suna enclo foité là salam alaikum tchenga tche wallahi mo cloti là il faut parler un peu plus fort igno venalvi on clo bila 600 e be français de vale no ne be Italie Italie OK yo so mo be suno la be kay ouais ne chef voulait participer à communication là quoi alhamdulillah ito ni jamoni boro bon me wole ko papen big OK bismillah donne no là
mais i b'a dɔn n bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ye quoi i ka sujet in ka ca ne ma quoi mais ne bɛ kelen dɔrɔn t'a la quoi o bɛ ne bɔ quoi parce que ne tɛ politique faamu quoi a bɛ komi finman ka ɲi bilenman ma ɲi n tɛna n da don politique la quoi. Naam. Voilà bon n bɛ fɛ ka kuma sirabakan kasara min n'i da don o la kɔsa in na quoi mais o est ce que o ni ne y'a ta k'a jate minɛ quoi an fɛ yen nɔ an bɛ tile 5 de kalan semaine kɔnɔ mais est ce que n'an ye samedi fara a kan ka code de la route kalan denmisɛnninw kunna est ce que ɲinan ko san 10 sirabakan kasara a tɛ dɔgɔya wa. Naam o bɛ se ka kɛ solution dɔ ye. est ce que i y'a faamuya. Naam. Voilà donc au lieu de denmisɛnninw ka bila bajanbila yala la samedi ni dimanche c'est trop i m'a faamuya anw bɛ ka mɔgɔ minnu ka kan kalan olu ka denmisɛnninw tɛ bila u kunfɛ ten samedi fɛ i m'a faamuya hali n'a fɔra ko sira yɛrɛ tigɛcogo ɲuman anw tɛ so o la an bɛ taa denbayatigi dɔ de bɔnɛ a ni na siraba kan c'est pas joli à voir. Naam. est ce que i y'a faamuya. Ouais. Voilà donc ni an ye san 10 kɛ ka denmisɛnninw kalan o la o fana ka fisa mɛtiri fana k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn quoi i b'a faamuya ka n'i jɔ firinba don na i k'i pari k'i jɔ élèves ɲɛma k'i b'a ɲɛdɔn o fana tɛ dɛ f'i k'a kalan de est ce que i y'a faamuya. ka fara jɛlenya fana kan quoi i m'a faamuya denmisɛnninw kan ka dege ninnu na samedi dɔw fɛ quoi. Naam c'est une bonne idée. Voilà ne b'i bila yan nɔ. Merci beaucoup mon frère. Merci donc an balimakɛ ko kalan parce que kalan ka ɲi mɔgɔninfin n'i ye fɛn min kalan maa tɛ se ka a minɛ i la fɛn bɛɛ bɛ minɛ adamaden na fo n'a bɔra i ye mun kalan i n'o bɛ t'i da yomalikiyama donc ale ko connaissance o éducation an k'o ta k'o fara an ka tabiyaw kan ko ale bolo ça va aller très loin et ça va nous aider c'est une très bonne initiative idée ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ donc ligne bilalen don halisa aw maliyɛnw ye masha Allah. Allo jinɛ nimɔgɔ. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakatu jinɛ nimɔgɔ cɛ kan mɛn bi da. Alhamdulilah aw tulo bɛ na. An tulo b'i la kosɛbɛ. Tabarikala. Naam. Yani n ka don sujet kɔnɔ. Naam. An balima minnu bɛ Faransi n'u tulo b'an na. Naam. Ko sécurité tɛ kumakan duman fɔ mɔgɔ ye sécurité man ka jɔ ambassade da la o ye fɔlɔ ye. Allahu akbar. Filanan n'aw bɛ taa aw yɛrɛ damaw bɛ bɛn. Naam. Aw b'a tigilamɔgɔ filmer. Naam. Hali n'a kɛra a b'aw dɛn k'a filmer. Naam. Ka ɲɛ aw b'a ci Dante yɛrɛ ma. Naam. Aw b'a video ta. Naam. K'a filmer. Naam. Ambassade mɔgɔw b'aw jaabi kumakan jugu min na aw b'a filmer ka video ɲɛ. Naam. Numéro 1 min aw bɛ ka wele aw b'a ci a numéro la. Naam. N'a tigi y'a yɛrɛ ye don min jamana mɔgɔw ɲɛfɛ a tigi b'a a dɔn a ye kun min kama. Jakite fila sinani jafuru. Parce que ni de b'a yira k'an bɛɛ kan ka an mako jɔ jamana jɔcogo la. Effectivement. An bɛ erreur kɔnɔ ka ban depuis Nina ko nana ani erreur bɛ ɲɔgɔn na. Ni mɔgɔninfin a bɛ taa kasi min. A taa kasi yen de ye olu de bɛ Asimi représenter. N'olu ma duman fɔ aw ye. Hali ni solution tɛ jigisigi kuma ɲuman bɛ se ka buna adamaden dusu kasilen dusu suma. Honnêtement. Donc o ye n bɛ se ka mun fɔ ka da yɔrɔ kan. Abdoulaye Maïga yɛrɛ ko minnu bɛ Mali la ni polisi min ko k'a bɛ wari minɛ aw bolo. A ye taa polisi min ka surun aw la ou bien gendarme min ka surun aw la lakanakɛbaga min ka surun aw la k'a tigi déclarer. Bon pourquoi maliyɛnw to k'o kɛ olu k'u ka bɔ ka kɛ kasi ye bɔlɔlɔ sanfɛ i ye faamu pourquoi u to k'o kɛ et puis en même temps u ko hali mun bɛ ka d'u ma ko u ko tɔgɔ min kun ka k'a la o tɔgɔ t'a la tɔgɔ kɔrɔw de b'a la c'est à dire a ko ka ca quoi e yɛrɛ bolo nin ko in solution yɛrɛ ye mun ye quoi ko solution concrète ye mun ye quoi. Bon n'i ye mɔgɔ kelen o kelen ta. Naam. O b'a ka côté f'i ye personnellement. Dɔw ta ye ajiko ye dɔw ta ye fa tɔgɔ erreur b'o la dɔw ta ye ba tɔgɔ erreur b'o la.
bon dun tun ye sitiw di k'a fɔ mɔgɔw ka se k'u ajout rectifier n'i y'a rectifier i bɛ message sɔrɔ k'a fɔ a rectification donna a la ou bien fa tɔgɔ la ou bien i yɛrɛ tɔgɔ la. Naam. Donc minnu ko siti tɛ ka baara kɛ. Naam. Siti kana baara kɛ buna adamaden bɛ baara kɛ o. Naam. Mɔgɔ kelen ka t'i jɔ mɔgɔ fila ka t'i jɔ sécurité ɲɛfɛ. Naam. Ka kuma u fɛ u k'a tigilamɔgɔ filmer. Naam. A ye don ambassade kɔnɔ. Naam. Ne mun bɛ États-Unis ani ne taara Mali ambassade la bonya ni karama min bɛ dan kan. Ambassadeur ni a ka premier conseiller. Ouais. N b'u bɛɛ lajɛlen fo Washington DC ni wagati nin na. Mashallah. Ka bɔ ka na n bilasira fɔ da la komi Mali la an b'a kɛ cogo min. Allahu akbar. Allahu akbar. Honnêtement, vraiment, jamana bɛɛ n'a sariya taabolo don. Naam. Ka bɔ ka na n bilasira fɔ carré yɛrɛ kɔnɔ. Ouais, a tɛ tɛmɛ o kan. Donc n'a fɔra ko ne ma États-Unis n'a a sécurité baliya, ne ma sécurité jɔlen ambassade da la. Ouais. I bɛ don ni secrétaire de bɛ jɔ ka kuma, aw bɛ baro kɛ. Ouais. I bɛ foli daminɛ yen f'i ka se ambassadeur yɛrɛ ma. Ouais. I tɛ rendez-vous ta. I tɛ ka rendez-vous ta ni ci wɛrɛw b'i bolo. Ouais. Mais n t'a dɔn Faransikaw sigilen bɛ mun na yen n'u tɛ k'u ka baara kɛ. Ah, ou bien Faransikaw yɛrɛ de a kɛlen don ka wari de di mɔgɔ dɔ ma parce que i b'a dɔn Faransi fɛnɛ a bɛ komi ko Faransi kɛra dugu dɔ ye c'est à dire négociation yɛrɛ de ka di Faransi maliyɛn fɛnɛ ye quoi. C'est pas parce que ko kuma ka di n da ye ko n bɛ kuma mɔgɔ 120 mɔgɔ miliyɔn bɛ lien kan sisan. Naam. Minnu bɛ États-Unis kɔnɔ u delila ka taa ambassade la u k'a fɔ. Non ni problème t'anw ka jamana kɔnɔ yan ninnu tɛ kɛ yan parce que an b'i photo ta. Non. Hali tɛmɛtɔ gansan i bɛ ci la i bɛ se ka don ambassade kɔnɔ k'i balimaw fo. Oui. Ah bon ni kibaruya de bɛ aw bɛ cogo di aw bɛ ni foli ni bonyamasegin kɛ ɲɔgɔn ma aw bɛ tɛmɛ. Mais kuma bɛɛ problème mana wuli Faransi n t'a dɔn u bɛ mun na ye. Aw y'u photo ta aw ye video ta aw k'a filmer aw k'a ci Dante ma aw k'a tɔ to Dante ni u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. A banna ayi an kɔni n'u y'a ci anw ma yan an b'a datugu n'a cu a kɔnɔ o tɛ kɔrɔbɔ. K'a yira k'a jouer video semaine kuturu bɛɛ hali ni jamanatigiw ko k'u hali n'u yɛrɛ balimaw de don. U b'u bɔ yen k'a sababuya k'a ye parce que u tɛ o kama. Oui. Honnêtement. Oui. Ah non Jakite nin ye solution ye Faransikaw aw yɛrɛ y'a mɛn dɛ nin ye solution de dilen aw ma aw ka problème na aw ka carte ɲinina ko la ni maa min ko k'a b'a gɛlɛya ni ambassade ko a tɛ kɛ nin cogo la a k'u tɔgɔ ta a k'u photo ta a k'a filmer a ye video ci ne ma masa min ala ye numéro min filɛ nin ye an b'a jouer Mali bɛɛ bɛ bɔ a kalama diɲɛ bɛ bɔ a kalama inshallah. N'a ka di ye i yɛrɛ kana bɔ a la ka n'i tɔgɔ fɔ ka n'i jamu fɔ u filmer dɔrɔn. Oui. Aw k'a ci Dante ma. A banna. Non ni solution sɔrɔli. Dante ka numéro bɛ bɛɛ bolo. Oui. A y'a ci Dante ma WhatsApp la. Oui. N'a ka d'aw ye a ye vocal d'a kan. Effectivement. Parce que mɔgɔ tumu tigatoli kelen bɛ se ka tiga bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tiɲɛ. A tɛ kɔrɔbɔ. Donc jamanaden bɛɛ ka dɛmɛ ka se jamanatigiw ma. Naam. Nin n'a ɲɔgɔnnaw de don. Vraiment. N'aw y'u ye fililaw ni mun man kan ka bolo da buna adamaden kan fo ka taa joli bɔ a tigi la. Oui. Non ambassade kuturu bɛɛ kun kan ka falen o don. Oui. O ti grève ye o ti kɛlɛ ye o ti foyi ye. Oui. A y'a lase se yɔrɔw la a la se yɔrɔ dɔ ye Dante ka show ye. Oui. A y'a d'a ma a k'a jouer. Effectivement. Honnêtement. Vraiment Jakite nin ye solution ɲumanba ye. Ko ka se ka samedi cours di soir di maliyɛnw ma. Naam. Nin bɛɛ lajɛlen an ka corruption kɛlɛ fɔlɔ quoi. Wallahi ala na kira Jakite ye c'est à dire ne fasa de da sisan quoi. I ye jajiri de fɔ nin ye quoi i da mago la quoi ala na kira kama. Corruption kɛlɛli dɔrɔn ye jumɛn ye pour que i ka visite technique sɔrɔ. I ka mobili k'a jɔ ka fɛɛrɛw ni a fɛn bɛɛ lajɛlen contrôler corruption bɛ daminɛ depuis yen. Allahu akbar. Mobilitigi b'a dɔn défaut mobili la chauffeur mun b'a boli o b'a dɔn défaut b'a la. Tant que a ma to voyage la ka segin. Naam. Wari ti mobilitigi bolo ka mobili dilan. Allahu akbar. Chauffeur denbaya wari ti a bolo ka denbaya balo. A bɛ taa kɛ dɔ ma kasara ye k'o tigi ni minɛ a la. A bɛn ala cɛ i bɛ sɔn mobili c'est à dire mobili ka état man ɲi quoi. Nin y'a sababu fɔlɔ ye. Oui. Hali ni ye cours de soir kɛ mɔgɔ min
kloti ko la o be ko faamu ka tɛmɛ mun y'a faamu k'a fɔ n t'a fɛ k'a faamu kan. Allahu akbar. Honnêtement. Tiɲɛ don. Permis feere ka dabila. Allahu akbar. Polisi ɲɛsira assurance de bɛ maliyɛn mobili tila bɛɛ la. Allahu akbar. Mobili man ka bila sira kan ni yamaruya minnu ni minnu ma bonya. Mobili i bɛ si ka mɔgɔ ye yan États-Unis mobili ka ca cogo cogo i t'a ye k'a ye mɔgɔ gosi dɛ. Ayi non. O ka suma dɛ. Parce que ni erreur saba kɛ yan i ka permis minɛ la o. O y'i senbɔlen a la n'i y'a ye ka teli permis de b'i bolo. Permis de b'i bolo. I bɛ fara kitalaw kan. Ni Ala na kira cɛ ayi Ala kama ko tɛ o. Donc de correction de b'a kɔnɔ. Correction ka bɔ a la. Polisikɛ bɛ mobili minɛ a b'a dɔn k'a fɔ nin mobili nin a bɛ infraction sugu bɛɛ dɔ la. Ne mun filɛ ka kuma i fɛ long story short ne bɔtɔ Mopti ni remorque bɛnna Ala de ni kisi. Allahu akbar. Toyota Carina E de tun bɛ n bolo hali plaque kun t'a la. Naam. C'était entre 100 et 100 et n bɔra Jɛnɛ Carrefour la ma se san fɔlɔ. Naam. Ni remorque de bɛnna part kelen de b'a la. Naam. N bolo wotoro de don. Allahu akbar. N'a dɔn remorque don wagati min o y'a sɔrɔ ɲɛ bɛ lumière la kɛrɛ la. I se ka dɔn i se ka dɔn. Donc n ye sen jigin dugu ma entre Mopti et San Bel-Air de ka taa goudron kɛrɛfɛ. Naam. Mobili ye tonneau kɛ nin a yirijuw kari minnu bɛ n dɔn yɛrɛ yɛrɛ n'u ye histoire nin mɛn dɔrɔn u b'a dɔn fɛn min don. Allahu akbar. Ndeysaan. Mais hali a mobili tigi a ma hali a ralenti kuma tɛ ka jɔ. Naam. Ala barika la ne ɲuman bɔra. Alhamdulillah. Terikɛ dɔ b'a la a ye mun kɛ a bɛ ɲini ka san 3 bɔ a dalen bɛ hôpital la. Allahu akbar. Donc nin bɛɛ ye insécurité yurugu bɛ nin bɛɛ kɔnɔ correction bɛ nin côté nin bɛɛ la. Donc c'est à dire jamana yɛrɛ ane mo ni ko k'i bɛ ko yɛrɛ c'est à dire ni yurugu bɔra Mali yɛrɛ ko la quoi Jakite tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye an bɛ ka nin kuma Musa Tarawele ka kuma de don Ala ka hinɛ la c'est à dire n'an y'an yɛrɛ bonya quoi k'an danbe bonya quoi parce que c'est à dire jamana yɛrɛ bɛ jɔ de a yɛrɛ ma quoi e bɛ c'est à dire k'i ka kuma sɔn ji la quoi. Bon nin wari bɛɛ bɛ ka taa ka gouvernement to. Allahu akbar. Ka sababuya kɛ i bɛ polisi o polisi ye k'a bɛ tigɛ sɛbɛn k'a d'i ma o mɔgɔ man ca dɛ hali n'a y'a sɛbɛn k'a d'i ma a bɛ tila ka tugu i kɔ k'a lajɛ n'i b'i hakilina. Mais mun an tɛ bɔ tigɛ ko la pour que an tɛ don digito la Burkina y'o kɛ o Burkina bi caméra de bɛ polisiw la en même temps i bɛ wari sara polisikɛ de ye mais i b'a sara machine de la a bɛ bila a bɛ taa banque la directement gouvernement ka compte la. C'est à dire bari caméra de b'u la quoi i b'a fɔ mun bɛ Asimi Goita ni tɔw bɛɛ kɔ bari caméra tɛ mɔgɔ ninnu kunkolo la o de bɛ polisiw la sirada la c'est à dire n'i ye mɔgɔ lajɔ a ka prime bɛ sara o yɔrɔ bɛɛ de la i m'a faamuya a bɛ sara ni digito de ye quoi wari tɛ di mɔgɔ si ma tuguni Burkina. Mais n'i y'a jateminɛ. Naam. Tourisme kɔnɔ ne bɛ Burkina dɔn i komi n bɛ Mali dɔn cogo min. Naam. Ni Burkina ni Russie kun sɛbɛnna ka d'i ma ko ça fait 3000 francs. Naam. N'i y'a tɛrɛmɛ a bɛ doubler. Allahu akbar. Parce que olu ta tɛ jamana ta don. Allahu akbar. Polisi chef de poste bɛ bɔ a b'a. Non i jɔ Jakite i jɔ sa Jakite parce que kuma ma mɔgɔ non Jakite bɛ ka kuma dɔ fɔ ni parce que e ye chauffeur kɔrɔ de ye Mali la. E ko e bɔ aw sa i jɔ parce que fo mɔgɔw ka namɛ de quoi parce que i b'a dɔn tuma dɔ ne bɛ k'a fɔ mɔgɔw b'a ko n kana fɛnw comparer ɲɔgɔn ma parce que i b'a dɔn tuma dɔ la fo ne bɛ siran ka show kɛ e ko e bɔra Mali la a mɛnna e ko depuis e bɛ sira kan n'i ko k'i bɛ Burkina doyen négocier i tɛ maa négocier tugun a daminɛ ko ye e bɛ fɛ k'o de fɔ quoi. A b'a f'i ye. 3000 francs de y'i ka amende ye. Naam. N'i y'a tɛrɛmɛ ça devient 6000 francs. Allahu akbar. N'i y'a tɛrɛmɛ o kɔfɛ. Ça va devenir 8000. Ah yeah! 9000 je vais dire. Ala na kira. Ni tɛmɛn'o kan a b'i minɛ a b'i don kaso la c'est son plein droit parce que i bɛ k'ale bali a bɛ k'a ka baara kɛ. Subhanallah. La hawla wala quwwata. Wa chef de poste kuturu. Naam. A bɛ bɔ a bɛ logoso ta a bɛ taa posi la so a bɛ segin a bɛ na. Allahu akbar. Moto tɛ dɛ logoso. Naam. Mais a jateminɛ o polisi ka dɔgɔ du tɛ min bolo Mali la ou bien Mercedes fila tɛ min bolo. Mais Jakite mun de la Jakite o tuma an bɛ nin y'an sacogo de ye anw bɛ sa nin cogo la quoi ni c'est à dire nin y'an dakan de quoi. Bon an ka vraiment Ala de ka na ni sababu ɲuman ye an ma. Naam. Sinon
ani Burkina tɛ se ka comparer o wagati nin kɔnɔ o dun ye depuis Blaise ka wagati n bɛ ka mun f'i ɲɛna. Allahu akbar. Honnêtement. Allahu et puis ka permis i b'a bɔ k'a di Burkina bɛɛ ma si c'est français. a b'a f'i ye ko permis c'est ton premier diplôme. I bɛ se ka taa kaso la a kama. Allahu akbar. Négociation t'a la. Allahu akbar. Et puis u b'a f'i ye ko 12 heures de prison. Ouais. Garde à vue b'u bolo poste bɛɛ la. Allahu akbar. U b'i bila yen pendant 12 heures de temps i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Allahu akbar. 12 heures de temps mana dafa u b'i labɔ k'i bila. Ouais, parce que o de ye sariya ye. Mɔgɔ caman b'a dɔn u tulo b'i kan na. Ouais, o de ye sariya ye. O de ye sariya ye. La hawla wala quwwata illa. Bon n'i y'a jate minɛ. Naam. O an man di ti Mali la. Naam. K'a fɔ ko mun bɛ tɛmɛ 4000 francs kan. Naam. Polisi bɛ se k'i minɛ k'a f'i ye ko 6000 francs sara 7500 sara c'est pas normal. Naam. Naam. An man diw bɛ yen yɛrɛ dɔrɔmɛ 60 dɔw bɛ yen 70. Naam. Dɔw bɛ yen 300 ani dɔrɔmɛ 3. Naam. Avertissement de don. Ouais, warning quoi. Mais i bɛ polisi 120 jɔ k'u ka amende lisi bɔ k'a di i ma a t'u bolo. Allahu akbar. Honnêtement. Ah non, Jakite, vraiment, il y a une révélation pas épique. Nam. Mais maman t'a dɔn i b'a ɲɛfɔ de mais mun b'a bɛɛ dɔn ka ban. Oui. I bɛ ka temps de perdu. C'est vrai. Honnêtement, jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɔrɔn. Vraiment. Clair et net. N b'aw bila. Merci Jakite. I ka analyse c'est toujours pertinent. Merci beaucoup. Ah, merci. Merci Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Merci. Ne Jakite kumakan nin ye a ka analyse c'est trop profond. Jakite a jira k'a fɔ ko Faransi ko ni mɔgɔ min ko k'a bɛ yuruguyurugu créer ambassade da la ou bien ka se k'a b'aw tɔɔrɔ taale aw ka fɛn ɲini a k'u filmer a k'a ci ne ma ne b'a jouer jama ɲɛmɔgɔw b'a kumakan na mɛ o ye fɔlɔ ye et Jakite ko maliyɛnw ka an bɛɛ ko jamana in bɛ ɲɛ an bɛɛ de ye ko n'an bɛ ka kɛlɛ ninnu kɛ an ka fara ka kɔ an munumunu kɔ da la Mali problème ye yuruguyurugu de ye nin bɛɛ ye jamana sariya bonyabaliya de ye tant que an ka jamana ma kɛ un pays de droit ye ka bɔ wajulu la jamana sariya ko la ka jamana sariya bɔ promesse di la adamadenw ma ka na ni jamana sariya ye jamana sariya min kɔnɔna la maliyɛndenw bɛ don bɛrɛ la ka ɲa maliyɛndenw bɛ minɛ u nɔ ma minnu tɛ ka jamana sariya bonya ka jamana sariya kɛ an ka focus fɛnw kan fɛn minnu b'an ka jamana taɲɛ i n'a fɔ ko a bɛ ka kɛ cogo min na jamana tɔw kɔnɔna la ko n'o ma kɛ nin bɛɛ ye mananakan fɔ de ko donc vraiment que l'État doit s'assumer à leurs responsabilités donc ne b'an lamɛnbagaw ne bɛna fitiri seli ni ne tun bɛ n bolo ka da aw ma surkati kɔnɔna la Ala k'an ka jamana kanda Ala k'an ka jamana taɲɛ ya Rabbi Ala k'an tulo don ɲɔgɔn kibaruya duman na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.